Conseil ministre mun ni ale baro timela arabado no bɛnna décembre kalo tile 7 ma san 2022 ka jira k'a fɔ ko lajɛ mun kɔni n'a kɛla k'i b'a ye k'a fɔ conseil ministre mun ni ale bolo dala conseil ministre ale mun kɛla arabado no bɛnna décembre kalo tile 7 ma san 2022 ka jira k'a fɔ a baaraw dayɛlɛla jamana ɲɛma a tun bɛ ale ka ɲɛmaya kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ colonel Asimi Goyita la ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ an ka jamana premier ministre la a ye bisimilali kɛ ale a ye mun bɛ tali kɛ docteur Sogɛl Kokala Mayiga la sabula ale kɛlen kɔnɔ ka baara ta kura ye ka bɔ mun bɛ tali kɛ a ka bana o nɔgɔyalen ka na baaraw daminɛ ale tun bɛla ni bonya ye jamana ɲɛma n'o bɛ tali kɛ président de la transition la k'i b'a ye k'a fɔ a ye wulikajɔ fana kɛ ka se ka wa premier ministre ka dugawu caman k'a ye sabula a ka wulikajɔ mun fana kɛla ka se ka sɔn ka lafiyɛnw kɛ cogo min na bana mun ne o tun ye a sɛgɛ ka se ka olu furakɛliw kɛ cogo min na wa jamana gouvernement yɛrɛ fana bɛɛ lajɛlen fana tɔgɔ la k'i b'a ye k'a fɔ a ye cɛsiri min fana kɛ ka tila ka wulikajɔ min fana kɛ ko o b'a jira k'a fɔ faso o ye ka se ka an don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ fɛn fɛn bɛ yen maa ni mangɛnɛ ka ban fɛn fɛn bɛ se ka kɛ watare fɛn ye o de ye ka se ka lafiyaw kɛ ni i kɛnɛ la i ka se k'i ka baaraw daminɛ ka ɲɛ jamana ɲɛma o kɔfɛ tuguni a ye foli ani walimadɔn bila ka taga wa ministre d'État n'o bɛ tali kɛ administration territoriale la décentralisation o ministre ma n'o bɛ kuma colonel Abdoulaye Mayiga la a ka kɔnɔjɛya ani a ka wulikajɔ mun fana ka se ka hakilinaw ta ka jamanadenw fana fara ɲɔgɔn kan ka wa gouvernement maa bɛɛ lajɛlen fana kɛ kelen ye waati mun na ni a ye wa a fanga waati mun na ni a ye baaraw timɛ ka taa surula docteur Sogɛl Kokala Mayiga ale tun bɛ a ka furakɛliw la a ye foli bila ka taa o ma n bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa la o kɔfɛ premier ministre n'o bɛ tali kɛ docteur Sogɛl Kokala Mayiga la a ye a ka walimadɔn fana kɛ ka se ka gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen fana fɔ mun bɛ tali kɛ malidenw bɛɛ lajɛlen fana la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan o ye wulikajɔ min kɛ ka dɛmɛ don ale ma ka se ka ale kɔkɔrɔma don cogo min na mun bɛ tali kɛ a yɛrɛ ka bana o waati la n'o bɛ tali kɛ k'ale kɔni wa diyagoya a ka se ka taa a lafiya o kɔfɛ a fɔ ma ko ministre délégué ni ale yɛrɛ bɛ an ka bagan mara mɔni o ministre o yɛrɛ kɛrɛfɛla la n'o bɛ tali kɛ sisanw la ministre min yɛrɛ ka kɔrɔ kosɛbɛ ni ministre tɔw bɛɛ lajɛlen ale fana ye kuma ta bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka foli ale walimadɔ bila ka taa jamana ɲɛmaa fana yɔrɔ o kɔfɛ tuguni jamana wa gouvernement maa tɔ fɛn bɛ yen nɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ye foli ale walimadɔ bila ka taa o bɛɛ lajɛlen ma ni ka sɔrɔ ka kɔrɔfɛ kun cɛ ni dugawu don ani wa cɛsiri ye ka Mali bɔ gɛlɛya kɔnɔ transition baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min la Bamakɔ décembre kalo tile 7 san 2022 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon officier de l'ordre national ale bolo nɔ bɛ sɛbɛn la